fama alamu atawakalidu jongi jigi semme dali masala atawakalidu ukamo jigi dege fama alai tawakalidu dali fe una fama aladu itawakalidu alajina udaba fama aladu itawakalidu an filɛbaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ ani an lamɛnbagaw an b'o aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn bi ye juma ye marisi kalo tile 22 o ye bi ye san 2024 an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ sabula nɛgɛ kun kɛlen don k'an sɔsɔ bi sɔgɔmada in na o de la aw ka kunnafoniw ma daminɛ 9h wagati bi fana ye sunkalo ale tile 12 ye an bɛ dugawu kɛ sa bi jumadonyaba ye ni bi sunkalodonyaba ye na ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ o ye tiɲɛ ye Monsieur le maire Sirima k'an b'a fo nin kɛnɛ in kan yan k'a bacili Cherno Umar As Diallo Monsieur le ministre an b'a fana fo k'a wale ɲuman dɔn an ka coordinateur ka ɲɛmaaba Bamakɔ kɔnɔna n'o ye Seru Sangare ye k'an b'a fana fo k'a wale ɲuman dɔn cɛden bɛɛ lajɛlen dafalen don a dɛ ne de ka nɛgɛ kun ye n kɛɲɛ n'o tɛ olu ta m'u kɛɲɛ han Kebabe ya Amarabia Falaibia partie technique tɛ on zone connexion est ce que aw ka fɛn de tene o tugu tigɛ de o bɛ k'u tigɛ yɔrɔ an dun fana wari de bɔ k'a san dɛ n'u bɛ janfa don an ma u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna depuis sa a mara yɔrɔ e kɔni ni dugu jɛra dɔrɔn e bɛ nisɔndiya daminɛ ni fitiri bɛna se i bɛ nisɔngoya daminɛ nin di ɲin bɛ ye kɛnɛ ma sa wa tile ma taa yɔrɔ la fɔlɔ bi dun ye juma ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma an tɛna se ka an ka taabolow bɛɛ lajɛlen sabati bi sɔgɔmada in na an n'a kɛ kunnafoni ye IM ko ale cira nka min ye IM maaw ye u wulilen don k'u jɔ dɛ wa u ka ko yɛrɛ je le répète bɛ min fɔ mɔgɔw ma u bɛ k'o ɲɔgɔnna fɔ a ma dɛ ko IM cili k'o ye ka bɔlɔ minɛ k'i yɛrɛ dribble de k'olu ti siran maa ɲɛ u ti segin u kɔ wa u t'a dabila aya n'i dun ye sɛnuko jɔlen ye kala b'a kɔnɔ dɛ min ye sɛnɛ kibaruyaw ye an na dɔɔnin f'o la an tɛna se k'a bɛɛ walawala bi sɔgɔmada in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen Masina Jene Sirafara Gaberukaw fɛ yen dabe ninnu ye bi sunatu ye a ko bi cogo di an na dɔ ɲɛfɔ o la douane directeur ale bataki bɔ ko maaw k'u kɔlɔsi ko mobili feere minnu bɛ sen na k'o t'olu ta ye Sumelu Bube san 2 ale ka fatuli an na dɔ fɔ o la zɛgili misɛnman fara zɛgili kumaba kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ jouer bi o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen aw ka fɛn tɔgɔ ye di min kan ka taa kɛ Faransi ta Jeux olympiques k'a tirage kɛra dɛ ko an bin yɔrɔ ɲɛna dɛ anw dun n'a fɔra ko an bin yɔrɔ ɲɛna ni Côte d'Ivoire b'an kɛrɛfɛ an bin yɔrɔ ma ɲɛ dɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min sɔgɔmada in na an tɛna se k'an ka laada bɛɛ lajɛlen timɛ sabula an ka éditorial ale bɛ machine min kɔnɔ n'o ye ne yɛrɛ ka machine ye o bannen don
ati son connexion na ati so he amuru jira de ko fali sira ni fali bi sira ka o de ya ambla retard la bi non te partie technique yi studio ko nana ya problème fosto ulula ana bitake delegate mai comme bi fana yi juma yi ka dugo ke ala ka nga bato kelo mbela jile mine kunungo sogel ko kala maiga ale ka barakero la no e primatiri sene bolo farau bagamana bolo farau mali anade me baga jekulu bela jele u farala nyanga nyebla bara mi meke yani sene yere samia kura nata barau uyo ke ale fe salo samia kera chogodi anye mun soro mun torambolo anganga munyini degungera munye sogeli ye ni bela jele dantige ka tlaka kuma di senekelaw ma ka di senekelaw ka ministru ma baga maralaw monikelaw ali dide minena bala koy nala sona ma ulana ina ana oko to fese sabula anga sebe mbela jile ndafalenta ambulo ya hukumu kele fana konna na miye premier ministre ye akoko ale kele ngoku lame jamana nyema ale de kanga dantigeli kasa no oye conseil supérieur de l'agriculture ye obutake kulubaka ofei o de ba to sa sene ko bela jile numi soroka do baraw ni haklina ni musaka munu kanga di jamana kuntigi alere na o dantige na mbora premier ministre ale ka yoro la minye sungalo konona deme mi mesena jekulu chama uleno ni wati na wega deme ta kanyeshi mauma ana tlaka jida ado senena ninki barayin ale keneka gaberu ka ufe kunungo uya yira ka fo miye agency kolu mau chama na be ma kemenyo na boku be muto sanve dugu koni uya yoro bela jide salo sa ka munumunu salo ke mau jatgelemba minye bagaw nye uyulu do chagatanu ye ma korodo be koni uya yira ka fo ko aletna na sega yere to fo ni wati na me digu ngoni ko o taraka se oma minye gabero yere yi kilometri biduru ani fla odebe ani gaw dugu kono na che uya yira ka fo ko minye ayoro konna digu baraka boyana kosebe sabula mamunu na kunungo nege kanya segin wati uye butigu dakari koy utara ni baga misawnye ma koro kele ko oni tora ko insenfe minye bolla misawnye na folo munumbe kata se fenwaro ma uye ni bela jele salo katani aye kibaru ya ngoni jatige boyana kosebe gabero ka ma dugum yerebe ko zenda wali ya chejugo bela jele nkera ode konnana bamachi wale ni juga wale keba ofe masina ka ofe uya yira ka ko dugu chamambe bi dugum senin chamambe bi fo kata se bisaba nywana ma ni juga wale bamacha wale keba ko ni tasuma do olu yorawla uya yira do fana na ko ubafu ye ko nala sona ma ko bitaka na mugu kan o gwana ayorola koswe fogata se minye ma chamanye o kanono ka sigiro blani wati na sabula uya yira ka fo no ya soro arme nana kana bara bake ayorola ni arme yi kotoroma boka ba bamachi wale ni juga wale keba ulube segi kana jene sira fara fana na duguni no be ko sie ka ufe sie fana unana kana baga misen fara baga mabaka minye nyameni falini soni atoye ku bel aluma mo ka bagoro nunto eko kongo ta ka manu na fio wakube jimi mo nyana ha uludungo kulu ye islame ngoi akabo ma hagli made nala sonama ulu sie ka ufana anatla ka ulu fana ka kuma kan olame bi jekulu min sigile no jien kono ni maube nu bora utsigoro la ne olubu hagluto ulula uya yira ka foko ni kalo saba laba ngonna ko burkina ka obeka hiri kada malika ka sabu yake burkina famunu fe tatuguleno yonfauna uluma chamambe bibuku sigoro bla kono ya soro mautumina kemekeme ko sisa kubina na bakelen de koro dugu faledo bankasi ufana faledo dugu mbe burkina era ni mali danchela no bafuma ko yoro ko yonfana ko ni ko fogo tendegelema ni wati na ko maw ko ni ka yoro de nyini uni bi se ka lafiya yoro mun ka bo futne nun korla la sabula ni juga walen ba mancha wale ke ba ko no ku useno usena mali gouvernement na de ba ka jakulu ko fulu de ga fere de bali sigi senga yasa ni manu nga baloko ukajiko anuka shiroko ulubela jede misaka do berala tugomi ko nonte dongono dugu nuka gelado chugo ulufana bilama abeka fa burkina kaula burkina kamunu ya ira ko digun chama ne buga fanfe sabula ninjuga walen ba macha wale ke baw ulu talno umeleke ulula kasika wale oke wale ambe kulu toro
bi ye marsi kalo tile 22 ye marsi kalo tile 22 san 1991 o ye donba de kun ye an ka jamana kɔnɔ min ye Musa bin wulikajɔw a baara minnu kɛra ni tɔnjɛkuluw bɛɛ lajɛlen kun bɔra ka nkamu da bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ min ye marsi kalo in ye a bɛnna juma de ma u b'a fɔ ma ko vendredi noir musokɔrɔbaw de kɛlen filɛ nin ka taa Badilabugu pɔn tigɛ ka na se INPS yɔrɔ la mugu de cir'u la ye min ye Badilabugu musow ye ani Badilabugu denmisɛnninw maa caman ni kɛnɛ karabara o yɔrɔ la caman jogina wa kabini o de vendredi noir in kɛra sa ni fan bɛɛ lajɛlen na faali tugara Bamakɔkaw olu ko k'olu tɛ segin kɔ tuguni don o don u tun bɛ bɔ ka nisɔngoya yira min ye marsi kalo tile 22 ye muso cɛsirilen minnu tun b'a la o ye madame Sikayatu So ye min ye Bintu Mayigaw ye ka taa se Fatumata Sire Jakitew ma n'u ɲɔgɔnna caman k'olu de bɔra ka fara denmisɛnninw kan aw bɛ sa yɔrɔ min o b'a sɔrɔ anw dolilen don ka ban kɛbaa don an yɛrɛ ka musokɔrɔba ye kogo ta a ma nɔgɔya dɛ olu ye Badilabugu pɔn de tigɛ madame Sire taara olu nɔfɛ u ye pɔn tigɛ u sera INPS o y'a sɔrɔ INPS kogo ka surun u ye mugu wulu la ye muso fɔlɔ min den binna dɛ n'a kulera o de kɛra monument in ye o monument yɔrɔ in yɛrɛ de don u y'a kɛ a kɛyɔrɔ yɛrɛ de la ɲɛ bɛ musow bɛ k'i bolo fila kɔrɔta yɔrɔ min ko kabi o de kɛra carré de martyrs yen fana maaw taara k'u bɛ taa su don u taara u sɔrɔ yen ka mugu ci yen fana su fana taara ka caya tuguni yen ekɔliden de cayara ka wulikajɔ wɛrɛw fara o kan ko kabini o de kɛra o fana kɛra jumadonya dɔ de fɛ sunkalo fana kɔnɔna na kabini o kɛra sa musow ni denw ni denmisɛnninw ni dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ko ko ayi Musa kɔni a tɛ se ka to fanga la tuguni wulikajɔ kɔni nana kɛ don o don fo kana se 26 mars ma donc bi donya in a bɛnna don ma a bɛnna sunkalo ma o de la sɔgɔmada in na Bamakɔ kɔnɔna na u ye taama daminɛ Gabriel Ture da la ka taa kuncɛ carré des martyrs la maa minnu b'a dɔn u b'a dɔn ko o sira in ye sira min ye école karamɔgɔw écoledenw écoleden somɔgɔw wulikajɔ fanba o y'a sɔrɔ aw ka monument Al-Quds ma sigi ye hali ni y'a jateminɛ Musa Tarawele ka ministre min tun bɛ kalanko kunna n'o ye Bakari Tarawele ala ma hinɛ n'a la u y'ale fa o rond-point in de Gabriel Ture rond-point in de la ye donc ko caman de kɛra 22 mars in na 22 mars in de y'a to ni mɔgɔw ja jɔra 22 mars in de y'a to ni wulikajɔ yɛrɛ ni ko bɛɛ lajɛlen sinsinna keba nin don ma ja Bamakɔ dɛ a kun kana f'i ma k'i ye Musa ka mɔgɔ ye mɔgɔw tun b'i ka so ci fanga kun kasa IDPM ni fɛn kasa kun mana k'e fɛ i ta fila ni cɛ tigɛ 22 mars vendredi noir o de kɛra o don min ye ko caman ye a n'a wulikajɔ caman a kɔni daminɛna anw ka Badilabugukaw fɛ gouvernement mars kalo in tile 13 conseil des ministres senfɛ olu ko k'u ye IMT k'a décret de dissolution bɔ kunun ko an ye denmisɛn dɔw ye bɔlɔlɔ sanfɛ vɛsinintigi dɔ b'a la n'a ka lunɛti discours b'a da k'a jibina a ko k'olu ka tɔn ma ci olu ka tɔn tɛ se ka ci minnu y'u ka tɔn ci olu tɛ se k'a ci wa olu bɛ yen maa ka bagabagali maa ka siranni maa ka yiran-yirani o tɛna olu bɔ o nɔ na o tɛna olu falen olu bɛ min fɔ an ye olu ka tɔn ka segin o nɔ na k'o de da ka di an bɛɛ la k'olu ye cellule de crise de l'AEM ye ko nin y'olu ka wulikajɔ n'u ka kow fana daminɛntɔ ye keba ko bɛ nin ko in kɔfɛ u kɔni ye je le répète ka kumaw segin a ma dɛ ko IM cili k'o de ye ka ballon minɛ k'o k'i yɛrɛ dribbler siɲɛ 3 sisan yɔrɔ a ko kɔni ni sango ka tɔn cira o taara n'a ta ye cour suprême na IM cellule de crise ta a bɛ n'a fɔ olu b'a fɛ k'a kɛ kɛlɛ ye nka a bɛ ka kɛ ni waleya minnu ye ani fɛn minnu bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ min ye denmisɛnninw ye u bɔra k'u fɛla minnu fɔ lamɛncogo ka sɔrɔ u la u ni fanga ka se ka kuma u ka lafaamuya k'a dɔn k'a fɔ jamana fana bɛ baara kɛ cogo min na u ka faamuyali kɛ o ko la n'o tɛ nin ko in futinɛma a tɛ foyi ɲɛ an si ye a mankanma a tɛna foyi ɲɛ an si ye degun min b'an da la an k'a ɲini ka dɔ bɔ o la IM cili
ni ye malien jɔ kɛmɛ kɛmɛ bi kɔnɔntɔn ko a bɛnna bi a bɛnna sini minnu fana b'a la ko u ma jɛn ni a ye n y'a sɔrɔ n yɛrɛ denkɛ la n'o ye Amara ye k'u ka hakɛw don démocratie hakɛ ani régime exceptionnel hakɛw an tɛn'o hakɛw lajɛ ɲɔgɔn na sa wa n'a kɛra min ye don nataw la n'an ye kibaruya min sɔrɔ o la an na o da o tulo kan douane directeur ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko papier minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ ko min ye mobili feerew ye ko a sɛbɛn ko nkalon don douane directeur général ba n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye a ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko tile filɛ in na maaw bɛ ka fɛn minnu ye k'o ye vente aux enchères réseaux sociaux sanfɛ ko n'u bɛ k'a kɛ communiqué ni douane directeur tɔgɔ ye ko ale bɛna ko ka na f'u ɲɛna u k'u hakili t'u yɛrɛ la sɛbɛn ninnu tɛ sɛbɛn sɛbɛnnama ye a ma bɔ douane na a ma bɔ douane baarakɛyɔrɔ si la olu ka laɲini t'o ye o t'olu ka baara ye wa min ye kuma kalantan ni kuma jatigintan ni kuma lankolon don inspecteur général de douane ko ni a bɛ maaw sɛbɛn la n'u b'a fɛ ka bolimafɛnw san sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ cogo min jateminɛw bɛ kɛ cogo min u k'olu bɛɛ lajɛlen kiimɛ ale ka da a ka dankan ka da min ye douane daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen don maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye wa fana maa minnu bɛ ka nin baara in kɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko u bɛ k'a kɛ ni minnu ye ka se minnu ye ani ka mun ye tampon fɛn minnu sigi a kan ko a si tɛ tiɲɛ ye bi a si tɛ tiɲɛ ye sini ko ni maa min mago kɔni b'a gɛrɛgɛrɛ la douane daw yɛlɛlen don inspecteur général de douane Amadou Konate n'a ka cɛdenw ko k'u bɛ nin da maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan douane cɛbaw k'u wulilen don k'u jɔ maa minnu kɔni bɛ ka nin waleya in kɛ maa minnu bɛ k'u senkɔrɔma don a kɔ la ko n'Ala sɔnn'a ma u na u lase yɔrɔ la u ni yɔrɔ min ka kan sariya ale ka se ka baara kɛ ko hukumu kelen kɔnɔna na a b'a ɲini douanelakaw bɛɛ lajɛlen fɛ douane baarakɛlabaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin ko ninnu bɛɛ jateminɛ ni hakilisigi ni basigi ye min ye jamanadenw fana ye u k'u hakili to kow la fɛn o fɛn n'i bɛna n'a kɛ nin waati in na i k'a sɛgɛsɛgɛ yanni i ka taa don a la a kana na kɔlɔlɔ lase i ma ka taa kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ma walima i ka wari fana i kana na kumaniya ma nin kalo in tile 20 conseil des ministres la min ye Mali gouvernement ye a y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔsira la ko fɛn dɔ bɛ feere u b'a fɔ ma ko Starlink ko a feereli a sanni a feereyɔrɔ sigili ani a labilali an ka bɔlɔlɔsiraw kan k'o bɛɛ lajɛlen kɔnnen don Mali jamana kɔnɔ o de la ministre de l'administration territoriale ministre du commerce ale ni min ye kunnafonidi ministre ye k'a ɲininen d'u fɛ u ka dan sigi Starlink feereli la a labaarali la an ka jamana kɔnɔ ko sabula waleya min don waleya tɛ min jamana jɛnen don ni min ye bingali don yamaruya ma d'u ma u ma bila u ka baara kɛ kuma tɛ ka feereli kɛ lajɛli minnu kan ka k'a la sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka k'a la minnu bɛ yen ni maa ma n'i y'a ta ni ko y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'a ko laɲini sabula fanga ale ka fɛn tɛ a bɛ maa minnu bolo fana an ka wariw bɛ segin an ma cogo di a tɛ segin e y'o ye dugu jumɛn na a da tun ka di koyi wa connexion ka teli dɛ o kɛlen na n b'o f'i ye dɛ e ma ye ne tun bɛ niru b'aw la yan a ka teli de ko teliya da don jaa anw bɛ ka fɛn fɛn ja terroriste ta don n'i taara kɔrɔn fɛ foyi tɛ n'ale tɛ ale dɔrɔn de bɛ yen a pi bɔgɔden de bɛ yen yan ta man ca kosɛbɛ o donc gouvernement kɔni ko k'a ko jɔ pewu farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la Jeux africains min bɛ ka taa ganakaw fɛ yen an ka senfili ni bolofili maaw k'olu kɔni ye médaille 5 de sɔrɔ sisan bronze u y'olu caman cɛ ka k'u ko n'o ye taekwondo-kɛlaw ye muso 2 ninnu bɔlen ko ye min ye kamalen 2 wɛrɛ olu fana ye o ko sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ nin waati in na sa médaille 5 de bɛ Mali bolo nka min ye Jeux africains tɛmɛnenw ye ko Mali ka médaille kun ka ca ni 5 ye kilo bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la Mali sigilen don ka mɔgɔw tɔ minnu kɔnɔ ɲɔgɔndan tɔ minnu kɔnɔ k'an garisigɛ man bon olu la kosɛbɛ k'an kan ka se sɔrɔ yɔrɔ minnu na an ye dugumasaraw ta sisan sa an kɔni bɛna an jigi da senba biribiri maaw kan javelot ale ni cyclisme n'a tɔw olu dun na fana an man teli ka caman sɔrɔ a la yɔrɔ minnu na an bɛ caman sɔrɔ o ye tofasama yɔrɔw ye nka fɛɛrɛ ni fɛnw bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ko kɔni ko ɲinanta in ni ye tako 13 ye n'o bɛ ka kɛ ganakaw fɛ yen ko an jɔyɔrɔ a ma bonya kosɛbɛ Mali ale kan ka taa faransikaw fɛ yen min ye juillet kalo ale nata in jeu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko jeu
jeux olympique 2024 n'u kan ka kɛ faransikaw fɛ yen ko an ka ndolatila denmisɛnnin minnu si ma san 23 sɔrɔ k'olu kan ka ye o kɛnɛ kan u bɛ groupe min kɔnɔna na sa k'o groupe tɔgɔ de ko poule D ko ni ko wɛrɛ ma bɔ a la ko an kɔni kan ka se k'an jeniyɔrɔ fi o kɔnɔna na an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o y'an ka denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma k'u kan ka taa faransikaw fɛ yen yaasa ka taa yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ poule min kɔni n'an b'o kɔnɔ n'o ye groupe D ye ko min ye aiglons ye u ni jamana minnu kan ka bɛn sa Jeux olympiques ale hukumu kɔnɔna na groupe D in kɔnɔna na ko o ye dugu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ fɔlɔlen filɛ nin kɔnɔ Paraguay Israël ale ni jamana min mana na sɔrɔ Océanie mɔgɔw fɛ ko u n'olu na fara ɲɔgɔn kan ko ni dun y'a jateminɛ ko kani tɛmɛnen na n'o ye denmisɛnninw ka ndolanci min kɛra Marokokaw fɛ san 23 taw ko anw ye jɔyɔrɔ sabanan de sɔrɔ o la ko sabanan in yɛrɛ de y'a to n'an sera nin ko in kɛnɛ kan an ye wɔlɔfɔw de baati dɛ olu kɔni anw bi yɔrɔ yɔrɔ olu ti ɲɛ sɔrɔ nka ko Maroc de y'an dasi demi-finale la an ka dugawu kɛ Ala k'a ko ɲɛ kunu o tun ye a san 2 ye Sumelu Bube Mayiga Ala y'ale ka kalifa minɛ a la maa min don a bangena Gawokaw fɛ juin kalo tile 8 san 1954 politiki baara a y'o kɛ journaliste kɔni kalan a y'o de kɛ min ye ministre premier ministre a y'o kɛ ministre des affaires étrangères a y'o kɛ a ye ministre de la défense kɛ fo siɲɛ 2 san 7 Alpha kɛlen ka fanga ta ale de tun ye sécurité d'état directeur ye ko kun ye maaw sirangun bɔ a ye Sumelu a ka tɔn a lafasatɔnw a n'a kanubagaw a n'a ka denbaya maaw u bɛɛ lajɛlen ye dugawu don kɛ a ye kunu sarakabɔw ni kuranɛ kalanw olu kɛra yaasa min ye fure ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'an bɛɛ ka saraka bɔ a ye ko bi ye ji tɔgɔla don ye journée mondiale de l'eau baaraw k'olu bɛ CICB kɔnɔna na ji tɔpɔtɔli sabula ko bi ji min bɛ yen ni o ye ji ɲuman ye n'o kan ka min o bɛ ka dɔgɔya diɲɛ dugukolo sanfɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ sa yaasa ji sanuman ni ji ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'o de bɛ sen na Aigle kɔrɔbalenw ko olu fana olu bɛ Marokokaw fɛ yen 22h k'u ni Mauritanie bɛ jouer ja Mauritanie contre Mali de don Mali contre Mauritanie tɛ Mauritanie contre Mali o kɔrɔ ko Mauritanie de ye anw invité sa kɛ match amical 2 kelen tɛ taa Bamakɔ yan wa aw ka fédération mɔgɔ bɛɛ taalen don yen hali minnu ma taa kan na u taara nin na balontan ko in kan ka ɲɛma jɔ jateminɛ koyi kunu min ye Eric Segusel ye a ye laseli kɛ k'u mina a ma Yves Bissouma ta a ko ale ka système ye losage de o ye tubabukan ye sa dɛ aw minnu ye kalanba kɛ aw t'a fɔ ma ko quadrilatère sa wa côté 4 est-ce que Yves Bissouma tɛ trapèze de ye kiba na entraîneur mago bani na bɛ se kuma na entraîneur dɔ tun b'an fɛ yan a delila k'a fɔ an ka Mamadu Bagayogo ma ko ye attaquant de rupture ko il va à gauche il va à droite k'a ti taa cɛlu fan fɛ kuma si entraîneur u dala kan tɛ nka Eric Segusel yɛrɛ ɲɛna k'ale ka ɲi de ya ayiwa don nataw bɛna yira an na komi Mali la n'i kɔnna ka kuma u bɛ fɛn sugu bɛɛ fɔ Ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ hakɛto ɲini halisa an lamɛnbagaw fɛ ani an filɛbagaw fɛ sabula bi ta ma se ka daminɛ 9h k'a sababuya kɛ bɔlɔlɔko nasira ye min ye kibaruyaw kɔni tɔ caman ma an bolo n'Ala sɔnna a ma an na olu labɛn ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 18 ye n'o fana bɔra yen nɛgɛ kanɲɛ 21 an na brève kɛnɛ o fana sigi su in na ka kibaruya telimanw ko olu di aw ma min ye bi ye sa juma sunkalo ale tile 12 an bɛ dugawu kɛ Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 tawakkaltu ala Allah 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 جنين جيجي سمي دلي ما صلى توكلت على
iji gisame dali masala tawakkalitu